Malikura lamɛnnikɛlaw an ka foli b'aw ye nin wagatinin na o mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la Malikura a sigira aw tulo bɛ nin wagatinin na Modibo Danbele kabi Washington DC. Malikura ale bɛ kɛ tɛnɛn ka taga bila juma la nɛgɛ ɲɛ 5 ka taga bila nɛgɛ ɲɛ 5 ani sanga 30 la. Balimaw an bɛ sɔrɔ nin wagati na Bamakɔ 102 FM kan Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM. An ka kunnafoni a kumaba o filɛ nin ye. Walasa dire a yiralana k'a fɔ ko dankarili dɔ kɛra polisiso la polisi kelen ale ni tora a la. Segukaw olu hakilila ye mun de ye u ka dankarili mun kɛra kunu sɛgɛsɛgɛli an bɛna nin d'aw ma sisan o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na kuma ni wagatinin na kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ ko ni funteni kɔni sera kuma bɛɛ courant de bɛ tigɛ a kɔlɔlɔ ye mun de ye Mohamed Daɲogo kabi Bamako ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko la balimaw ninnu de bɛna kɛ an ka bi kibaruya ani ka fara kibaruya yɔrɔ kan nka an bɛ ɲansan lamɛn ka sɔrɔ ka na ni walawalaw ye Bingani wale dɔ taara ka ɲɛsin Mali wolomasiri taabaw ma kunu direi n'o yɛrɛ bɛ Tombouctou mara kɔnɔ sere caman ka fɔ la mɔgɔ minnu ma lakodɔn u ye mugu wuli dire poste lakanabaw la n'o ye finitigilakaw Balimaw an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ an ka jɛmukan a sigira nin wagatinin na aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi Washington DC an y'a fɔ ɲɛna an ka jɛmukan daminɛ la kunu dire u ka polisiso a yirala k'a fɔ ko dankarili kɛra la dankarili mun senfɛ ni polisi kelen ale tora a la gendarme kelen ale fɛnɛ jogira nin kelen senfɛ a yirala k'a fɔ ko u ka Benga ale maire ni ale tun minɛlen don ale fɛnɛ ye a yɛrɛ sɔrɔ Alfuseni Alhaji ka bɔ Tombouctou ale bɛ a walawala ye Alfuseni Bingani wale dɔ taara ka ɲɛsin Mali wolomasiri taabaw ma kunu direi n'o yɛrɛ bɛ Tombouctou mara kɔnɔ sere caman ka fɔ la mɔgɔ minnu ma lakodɔn u ye mugu wuli dire poste lakanabaw la n'o ye finitigilakaw ye poste kofɔlen in bɛ Gundam sira de kan mugu wulila o yɔrɔ min na polisi kelen nin tora a la gendarme kelen o jogina ale y'a yɛrɛ ta ale kɔni sera ka se dire dɔgɔtɔrɔso la furakɛli la nin tɛ bingani wale siɲɛ fɔlɔ ye yɔrɔ in na o ɲɔgɔnna caman de kɛra yɔrɔ kofɔlɔ in na san 2022 décembre kalo tɛmɛnen na bingani wale kɛra nin yɔrɔ in na polisi kelen fana nin tora a la kɔlɔsiliko fan fɛ bingani wale ninnu bɛ kɛ don kelen de la n'o ye tarata donyaw ye direi sugu bɛ jɔ tarata donyaw de fɛ mɔgɔ caman ka fɔ la bingani wale ninnu ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye ka siran don mɔgɔw dusukun na sanga ni waati min na bingani wale kunnafoni bɛ ka cari o waati kelen na kunnafoniw y'a yira ko bingamɛri y'a yɛrɛ sɔrɔ o min tun minɛna a bɛ ɲini ka kalo 2 bɔ mɔgɔw fɛ minnu ma lakodɔn a tun welekura sugudɔnya dɔ fana na n'o yɛrɛ tarata don ye a taatɔ direi sugu la direi mairie conseiller dɔ ka fɔ la direi dɔrɔn de b'a ɲɔgɔnna dugubaw la sɔrdasiw ka dagayɔrɔ tɛ yɔrɔ min na kama sɔrɔ a laɲini kɛra siɲɛ caman ka ɲɛsin jamana marabaw ma hakili jiginna a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan bogotigini dɔ pɔrɔkɔtɔra welekuli dɔ fana la mɔgɔw fɛ minnu ma lakodɔn ɲinigali min bɛ sisan yala direkaw fɛ kɔlɔsili barika kan ka bonya wa sugudɔnyaw na wa awɔ n'i b'a dɔn sugudɔnyaw de fɛ bingani wale ka ca direi ni Tombouctou cɛ kilomɛtiri 100 ani 20 ni Aluseyini Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou Alibi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagatinin na an bɛ taga Segu kunu an y'a fɔ an ka laseliw kɔnɔna la ko dankarili dɔ kɛra kunu o la sa Segukaw hakilila ye mun de ye ni dankarili mun taara ka se u ka polisiso ni a bɛ fɔ a ma ko commissariat du 2e arrondissement yasa ka se ka jaabi sɔrɔ nin na an balimakɛ Jeni Albert Kalambiri ale ye Seguka dɔw da sumusumu Albert kunu tarata mars kalo tile 14 san 2023 nɛgɛ kaɲɛ 22 waati fɛn min ye Segu polisiso filanan bingani wale taara ka ɲɛsin ale ma maa maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ma se ka lakodɔnniya o siratigɛ kɔnɔna la an ye munumunu salo kɛ ka Seguka dɔw hakilina ani u ka faamu kɛra min ye nin bingani wale in senfɛ an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amala Gindo n ye soudeur ye Segu 2e arrondissement kɛrɛfɛ bon kunu attaque in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ye an lasiran parce que anw ma deli ni ɲɔgɔnna attaque la an kɛrɛfɛ an kun ma sigi n'a ye vraiment. Ne tɔgɔ ye Nuhu Marugu ne ye étudiant ye Segu yan bon kunu attaque in kɔni a bɔ an ja ka dɔɔnin fo an ka fangaso dɔ la bon an kɔni min ɲini an ka finitigilakaw fɛ
halisa u ka lakana fanga bonya walasa jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na an bɛ se ka lafiya cogo yɛrɛ min na. Ne tɔgɔ ye Bintu Dunbiya. Sura Ataki a ye mɔgɔ siran dɛ, a ye ne kɔni siran. Ataki bɛ ka kɔfɛ mais Ataki ka dugu kɔnɔna yɛrɛ la, dugu camancɛ yɛrɛ la, a kan ka bɛɛ siran. Ne kɔni hakili la population kan ka faamu a yɛrɛ janto a yɛrɛ la, bɛɛ kan ka wuli ka nin ko in ɲɛɲini. Mɔgɔ si man kan tɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ bilen. Ne tɔgɔ ye Basa Jɛnta ka bɔ Pilengana. Tiɲɛ yɛrɛ la Sura Ataki in ye ne yɛrɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ nka a y'an siran kosɛbɛ. A y'an siran yɛrɛ de. An kɔni b'a dɔn pɛrɛ an sigi mɛ n'a ye ko Ataki bɛ kɛ kungo kɔnɔnaw na ani kɔrɔyanfan ninnu fɛ nka ka na dugu kɔnɔ dugu camancɛ yɛrɛ la tan ka na Ataki ma kɛ yan yɔrɔ tan a ko ye mɔgɔw kamana gan. K'aw hakili jigin k'a fɔ nin bɛ hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye nin wagatinin na an bɛ segin ka na Bamako a kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ ko funteni mana se kurantigɛ o kɔni ka ca kosɛbɛ Mali kɔnɔna la mun kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ caman lase jamanaden caman ma yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin na an balimakɛ Mohamed Daɲogo ale wulila n'a ka kuma galama ye. A bɛ wagati damadɔ bɔ sisan mun ye kurantigɛ ye o ɲɔ ɲanen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Bamako yɛrɛ o kɔnɔna la Burema Sulu ale ye kunnafonidila ye kurantigɛ a bɛ gɛlɛya min na se ale ma a ka baara yɛrɛ kɔnɔna la an ka o lamɛn. Bamako kurantigɛ in kɔni kɛra fɛnba y'an bolo parce que an minnu ye journaliste ye imagine que e bɛ bɔ terrain na ka na ko i bɛna e ka article sɛbɛn journal ka ci i bɛna bɛn ko kuran tigɛlen don. Donc machine bureautique bɛ minnu bolo tant que courant mana i tɛ se ka baara foyi kɛ en plus so fana bɛ ten e bɛ sɛgɛn ka na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ko sufɛ i b'a fɛ ka i lafiya i bɛna sɔrɔ courant tigɛlen don funteni don. Kunun tarata su kuran tigɛra Bamako kin dɔw la Bubakar Kanute ale kɔni ka kin o tun sen bɔ o la a ye gɛlɛya min lase a ma ani weleweledakan b'a bolo ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma ani minisiri min n'a ɲɛsinnen don i ka dɔn k'a fɔ kuranko ma an ka o lamɛn. Kunun sura kurantigɛ in a juguyara fo k'a dama tɛmɛ a yɛrɛ laban kɛra yɛrɛ i n'a fɔ kuran kun ka kɛ jeli lumière de a bɛ tigɛ a tiɲɛ na a tigɛli ye kɔlɔlɔba lase en tout cas ne ka denbaya ma kunun f'a kɛra sababu ye fɛn min ye sunɔgɔ kɔni o ma se ka sɔrɔ cogo si la ka d'a kan su dugula fɛ ni kuran tigɛra surtout an bɛ funteniba min na nin wagati in na fiɲɛ o tɛ sɔrɔ sokɔnɔ dun ka kalan den yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ yɛrɛ o den tora kasi misɛnnin de la awa a laban ne yɛrɛ ye ala minɛ ka bɔ kɛnɛma ka taa n sigi ka taa fɛn dɔɔni minɛ kɛnɛmana la walasa an bɛ se ka fɛn cogo min na o ni ka fɛn ye sumalafɛn k'o dɔ min walasa funteni bɛ na sokɔnɔna la o ka se ka degun dɔ bɔ la cogo min na tiɲɛna kurantigɛ in bilama n'u ma fɛɛrɛ ɲini a la nin y'a ye an bɛna don sunkalo kɔnɔ sunkalo dun n'a fɔra k'i bɛ sun na o ye degun dɔ ye funteni fana o fana ye degun dɔ ye nka ni kurantigɛ fana farala kan o fana ka ye degun dɔ ye a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye mɔgɔw bolo an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriw ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko ma a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ. An balakaw nin kurantigɛ in kɔni a bɛ kɔlɔlɔba lase olu fana ma Asetu Samake ale bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔna la an ka o lamɛn. Kurantigɛ gɛlɛya fanga ka bon mɔgɔw kan kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ bi in na baara fɛn bɛɛ sirilen don kuran na n'a fɔra i bɛ taa baarayɔrɔ dɔw yɛrɛ la hali an ka o yɛrɛ to yen sa an ka dɔgɔtɔrɔsow la i b'a sɔrɔ groupe électrogène t'u bolo kuran bɛ tigɛ baara bɛɛ bɛ jɔ mɔgɔw dun man kɛnɛ o ye gɛlɛya dɔ ye i bɛ taa baarayɔrɔ la i tɛ se ka baara kɛ kuran tɛ yen nɔ n'i y'a fɔ k'i bɛ taa so i b'i lafiya parce que yɔrɔ ka kalan sisan fitini bɛ yen nɔ lafiyaba t'a la ni bɛ kuran tɛ yen nɔ. Bali Idrissa Sissoko n'ale kɔni ye cakɛda min ɲɛsinnen don kuranko baaraw ma n'o ye Énergie du Mali ye o kumalasela ye an ye ale wele nɛgɛjuru sira fɛ a ye mun fɔ an ye a y'a yira k'a fɔ olu ka bɔlɔlɔsiraw fɛ u bɛ kunnafoniw di hakaja kuran a bɛ tigɛ don min na ani kin minnu na ka o kibaruyaw k'o di malidenw ma yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ a kana gɛlɛya lase u ma cogo min na. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An balimaw ni wagatinin na aw tulo bɛ n y'a fɔ ɲɛna cogo min Mali kura la kabi Washington DC Modibo Danbele ale b'aw ka kuma baranin na an bɛ segin an bɛ taa Burkina Faso a bɛ tile damadɔ bɔ sisan chrétien minnu bɛ duniya kɔnɔna la olu y'u ka sun daminɛ o hukumu kɔnɔna la a ko a bɛ kan ka kɛ cogo di Burkina Faso Alidu Wedrago ale wulila ni a ka kuma galama ye ka se bobokaw ma nin sunko in na Alidu Kami tarata tɛmɛni chrétien dina mɔgɔw kɛlen don ka sun ta chrétien ra sunkalo o ye wagati ye min ka bon o bolo wagati bɛɛ i bɛ mɔgɔw sɔrɔ l'église cour kɔnɔ o bɛn Mari ka bonda la bi min wele ko grotte ka to ka darakomo kɛ ka Ala dari k'o fɛ t'a fɔ sun ni lɔyɔrɔbabaw b'a ra labɛn damiba a b'o fɔ anw ye. An kan ka jija ko saba dɔ la
a fɔlɔ ye delili ye wala a filanan o ye k'an yɛrɛ fari guwan wala ka yira ko ala ko ka d'an ye an fana b'a jija k'an ka bololafɛnw tilan ni dɛsɛbagatɔw ye o lo ɲin'an fɛ ni dumuni ko fan lo i bɛ se k'a fɔ ko bɔ ne tilatilera ta walima ne tɛna sura ta o chrétien sunkalo la juma ye koba ye o fɛ n'o bɛ kurasira taama kɛ ale kun ye mun ye a n'a kɔrɔ ko di labɛn damiba voilà et puis juma bɛɛ an bɛ kurasira taama kɛ kurasira taama ye min ye a b'a an b'a hakili jigin an mati yesu ka tɔɔrɔ ko la an bɛ ale sira an bɛ kurasira taama kɛ wala ka yira ko ala ko ka d'an ye ani ka tugu a sen nɔfɛ yala kisili sira kan. église saint vincent de paul la an tun bɛ yɔrɔ min na ni labɛn damiba le y'o curé ye a ye muso 2 sɔrɔ olu nana ala daari la. an k'an dusu saniya k'an dusu goya k'an mɔgɔ ɲɔgɔn kanu kojugukɛ min bɛ an tun b'a kɛ an b'a bɛɛ dabila k'an mɔgɔ ɲɔgɔn kanu k'an yɛrɛ kanu ka delili kɛ an bɛ delili k'a kɔnɔ kosɛbɛ k'an ka kojugukɛtaw bɛɛ dabila sinon hali n'i ba faga o i misi faga o k'a di ala ka joli di ala t'o fɛ ala ko an k'an dusu saniya an k'an dusu faran ka koɲuman kɛ ka delili kɛ. an légionnaire le donc an nana mama mari ɲɛfɛ ka na deli asias lo kɛra an fɛ le 18 donc an bɛna n'o prière lo kɛ mois de carême na ala k'an ka batow minɛ ka sun ni hɛrɛ d'an ma k'an ka jamana ɲɛsuma ye an bɛna n'o delili lo kɛ. chrétien sun o bɛ taa kɛ fo tile 40 a bɛ laban ni paki fɛti ye halidu wedrago VOA banbara tɔgɔra bobo jula so. N balimaw an bɛ segin ka na mali kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kɔlɔsilikɛlaw fɛ ko minɛni a cayalen don kosɛbɛ mali kɔnɔna la nin wagatinin na mun de la an ka lasigiden kabi bamakɔ seinabu cero ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an balimamuso laban min minɛna n'u b'a fɔ ma ko rose poivron a ye mun sɔrɔ o filɛ nin ye. a bɛ tile damadɔ bɔ minɛni waleyaw olu kɔni ka ca an ka jamana faaba kɔnɔna na fɛn min ye orokiya dunbiya ye ni bɛɛ b'a dɔn ni rose poivron ye rose la vie chère walima tata rose ale kɔni minɛna kunun tarata don marisi kalo tile 14 san 2023 kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko kabini tɛnɛn don marisi kalo tile 13 ko wele kɔni bilala orokiya dunbiya ma 5e arrondissement commissariat fɛ min yɛrɛ kɔfɛ mandat de dépôt dara kan commune 4 tribunal fɛ. Orokiya Dumbiya ni bɛɛ b'a dɔn ni tata rose vie chère walima rose poivron ale ka ni minɛni o kɔni kɛra Yusuf Bacili di Rasbat ale ta kɔfɛ min yɛrɛ kɛra tɛnɛn don marisi kalo tile 13 tɛmɛnen na ka daa kan k'a ye kumakan dɔw fɔ Sumeli Bube Mayiga tanyani kun kan kumakan minnu ni sariya ti bɛn. Kunnafoniya laban y'a yira k'a fɔ ko Rasbati k'ale kɔni na kalo 3 kɛ kasobon na sɔni a ka kiiri don cɛ. Seinabu Cero VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Welcome to Mali, welcome to Africa, welcome to America, welcome to Europe, welcome to Asia, welcome to Mali. Dambele anga foli biye bagasi kura anga foli bawe the world is thank to you VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw aw tulo bɛ a n'aw ɲɛ bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi Washington DC an bɛ studio duruna o kɔnɔna la an ka foli b'aw ye an mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an bɛ sɔrɔ nin wagatinin na Facebook kan VOA Banbara ni bɛ Bamako an bɛ sɔrɔ 102 FM ka Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM o ta bannen an bɛ sɔrɔ fɛnɛ Burkina Faso 102.4 FM Abidjan an bɛ sɔrɔ 99 FM kan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye nin wagatinin na a yirala k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la u ka camancɛ kalanso ni dɔw k'a ma ko lycée kɛnyɛrɛye baarakɛlaw minnu bɛ lycée b'u bolo ko olu ye baara dɔgɔkun kelen baara ɲɔnkilili kɛ yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la mun de la ani mun de nana ni nin ye an ka lasigiden mun bɛ Mali kɔnɔna la Mokhtar Bari ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli k'a la Bari tɛnɛ don marisi kalo tile 13 san 2023 Mali ka lycée jɛkuluw bi grève la o sababu o ka wari min tun bɛ gouvernement bolo
ka taa san 2000 ani 21 kana fo san 2000 ani 22 Modibo Kane Doumbia ale yo groupement ɲama dɔ ye 2021-22 ye caman sarala la u ye 80% sara 20% u ko ko tɛ se ka sara ko f'a maaw ka quitus présenter quitus tɛ dɔwɛrɛ ye contribuable impôt ju min b'a la a taara impôt bɛɛ sara ka ban papier dɔ bɛ d'a ma impôt fɛ ko quitus fiscal f'a k'o yira de ale bɛ sara an ko nin ye gɛlɛya ye de mɔgɔ caman ka hakilina na furancɛ fanga gouvernement kan ka fɛɛrɛ ɲini walisa nunu grève min bi sen kan o bɛɛ ka jɔ Burema Suro ale ye kunnafolidila ye ni waati na ka fɔ ko bɛnkan confiance min b'u ɲɔgɔn cɛ o confiance de fɛnɛ do ɲɔgɔn cɛ bon gouvernement kan ka communication ani a kan ka halsa kan ka laɲini de kɛ partenaires sociaux ninnu ye n'o b'a dɔn laɲini minnu bɛ ka kɛ gouvernement se ka ta en charge o kan ka cadre de concertation dɔ sɔrɔ k'a fɔ clairement min bɛ se ka kɛ min tɛ se ka kɛ Modibo Kane Doumbia hakilina la nin grève man kan ka taa yɔrɔ jan sabula o b'a dɔn k'a fɔ ko furancɛ fanga fana miiri bɛ denmisɛnninw na o kan ka fɔnde jamanaden ɲumanw kan olu bɛ former yɔrɔ min na donc vraiment tɛna se ka tungo la donc ne bolo nin kuma in tɛ se yɔrɔ jan comme a volonté tun b'u yɛrɛ la mais ni circuit de paiement kɔnɔ gɛlɛyara i b'a sɔrɔ u t'a kalama ne bolo ɲɔgɔn faamuyabaliya don faamuyali bɛ sɔrɔ a la fana nin grève daminɛna tɛnɛdon ka taa fo dɔgɔkun kelen Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye nin wagatinin na an bɛna taa duniya ani Mali kibaruya an bɛ mun sɔrɔ an bɛ ɲansan lamɛn an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kibaruyaw ye Mali kura a bɛ senna nin wagatinin na an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye Niger saradasiw y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ye dankari u ka jatigɛwale mɔgɔ 30 ani ka tɛgɛ kɛ mɔgɔ 900 ani mɔgɔ 60 la a yirala k'a fɔ ko u ka sanfɛ jatala dɔw u ye mɔgɔw caman kɔni ye minnu tun bɛ kan ka bɔ Niger ani Nigeria o dancɛ la nin kɛra marisi kalo tile 7 ko k'u ye jama caman ye minnu b'u ka babolo kɛrɛfɛla la a bɛ fɔ ma ko Komadugu Yobe ni ale bɛ ka taga Chad fanfɛla la ni laseli kɛra u ka télévision dɔ fɛ a bɛ fɔ ma ko télévision publique Sahel u ka ja minnu yera sanfɛla la o y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman de tun bɛ minnu tun b'a essayer ka ba tigɛ la k'u ɲɛsin Chad jamana ma o kɔfɛ an bɛ segin ka na Ameriki jamana la yan Ameriki jamana ka saradasiw ka minisiri ni o ye Lloyd Austin ale ye weleweleda kɛ Irisi jamana ye o don na k'a fɔ ko u ka avion an'u ka pankurubolila k'u ye baara mun kɛ ka t'u gosi u ka pankuru min na a bɛ fɔ ma ko drone ko nin ye waleya mun don ni kɛlɛ jeliya waleya don o sira a yirala k'a fɔ ko nin a maɲi ka d'a kan a bɛ se ka na ni ko wɛrɛ ye o kɔfɛ Lloyd y'a yira k'a fɔ tuguni u ka ɲɔgɔn ye dɔ daminɛtɔ la ko nin waleya mun filɛ nin ye ko nin fɛn mun don u b'a kɔn an bɛ se ka taga Irisi jamana la Moscou ni o ye Irisi jamana ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Vladimir Putin ale ni Syrie jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Bashar al-Assad wagatinin min na Kremlin ni o ye Irisi jamana ka masayaso ale kɔni bɛ kan ka dɔ fara i ka fangaw kan yasa Turki ani Syrie olu kɔni u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ dugukolo yɛrɛ mun firila Syrie kan o wagati kelen fana na i b'a ye k'a fɔ ko mun ye duniya jamanaw ka ɲɔgɔn kolonsoliko yɛlɛmaba de bɛ kan ka don a la arabugun kan wagati min na Iran ale ni Arabi Saoudite olu fana sera k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sababuya kɛ Chine jamana o ka wulikajɔ ye an balimaw an ye mun sɔrɔ an bɛ ɲansan lamɛn ka sɔrɔ ka segin ka ni Mali kura ye basketi sanfɛcilu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ
Malikura a bɛ sɛnɛ hali bi an bɛ boli an bɛ taga Faransi ni wagatinin na ni baara kɔni o ɲɔnkirilen don a bɛ wagati caman bɔ Faransi fanga ɲɛmɔgɔw ani Faransi baarakɛlaw ka lafasali kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Mariam Traoré ale ye dasumusimuli kɛ ni Burama Dumbuya ko la. Mariam Ibu in daminɛla Isa bɛ nin ka kalo yɛrɛ bɔ mɛ ka juguya nin y'a tile 7 ye quoi o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla retraite donc Macron ko ka retraite kɛ san 65 ye donc o négociation kun bɛ sen na kabini a ka premier mandat la président joli nana bi ne yɛrɛ ka dɔnniya la Sarkozy nana o y'i kun tura la o ma se o y'a bila o la n'o nana o y'o bagabaga donc o y'o fana y'a bila donc Macron nana premier mandat la donc o ye grève ni fɛnw kɛ a y'a bila deuxième mandat na donc a décidé la ko ka retraite nin kɛ yani Sénégal sigira ka kuma a ko sanno ko ko komu o ma sɔn san 65 ma ko san 64 kɔni o y'o ye quoi ale fana tɛ wuli o kan quoi donc o kɛlen bɛ ka ko grève ni kunbɛn o de quoi o kɛlen bɛ ka gɛlɛya bolo donc ale kɔni décide la a ka majorité min b'a bolo Sénat la ni droite olu kɔni olu ye loi ni adopté quoi donc k'a bila san 64 na o y'a sɔrɔ syndicat mɔgɔw ko k'olu kɔni ni a da mɔgɔ la don o don ko ligne rouge de donc o de grève in bɛ yen ko kɛra mardi tɛmɛnen ko mardi noir o kunɲɔgɔn de kun ye kunu mardi ye bi mercredi fana ça a été reconduit grève kunɲɔ o de ye n'i y'a lajɛ sisan nɔ Europe dugu nin bɛɛ la ne yɛrɛ y'a lajɛ ka daminɛ Espagne Italie voilà même Grande-Bretagne donc olu bɛɛ bɛ san 65 de la quoi an y'a mɛn ko ɲamacɛlaw olu fɛnɛ sen bɛ nin grève in na mun ye minnu bɛ ɲamaw cɛ u b'a fɔ olu ma ko eboyar Paris kɔnɔna la yɔrɔ bɛɛ poubelle bɛ partout comme a b'a ye télé la cogo min quoi olu fana bɛ grève la mais surɔ manifestation bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ eboyar mɔgɔ ninnu kɔni y'o bɛɛ nettoyer fɛn min ye bolimafɛn bolilaw ta ye sirabaw kan don sirako yɛrɛ bɛ cogo di nin waati in na Paris dugu kɔnɔ ville kɔni perturbé don fɛn min ye transport ye o tɛna joona donc i bɛ mɛn k'u kɔnɔ jama ka ca o de bolifɛn bɛɛ gɛlɛyalen don quoi fɛn min ye mobilitigiw fana ta ye mobilitigiw fana gɛlɛya b'u la parce que i kan ka sira min kɛ 30 minutes kɔnɔna la i b'o kɛ heure kelen ni tila yɛrɛ kɔnɔna la quoi ne yɛrɛ sen bɔ la ne yɛrɛ tɛ transport ta ne bɛ mobili la san kalo 12 donc an yɛrɛ fana sen b'a la an bɛ boli an bɛ taga nin wagatinin na Tunisie ka sababuya kɛ farafinna kalanden minnu bɛ yen u y'a jira k'a fɔ u jɔrɔlen don u yɛrɛ ka lakanakoya la ka sababuya kɛ dankarili min taara ka ɲɛsin u ma Mohamed Ture a ko bɛ di o fariya ko nin daminɛna o kelen kɔfɛ jamanatigi Saïd ye jamanabaw dɔw jalaki minnu bɔra Sahara woroduguyan fɛ ka ɲɛsin kojuguba fanbaw ma minnu kɛra Tunisie jamana na wa a y'a jira ko dajuru tigɛbagaw dɔ bɛ yen min laɲini ye ka jamanadenw hakɛw caman falen kalo tɛmɛnɛ binganiw cayali waati la siranya dusukunata tun ka bon kosɛbɛ Christian Kouanga min ye Aissat ɲɛmɔgɔ ye n'o ye tɔn ye min bɛ kalandenw ka lasigidenw ka farafina Sahara woroduguyan fan la Tunisie jamana na ka fɔ la seerew y'a jira ko ɲininiw fimanw cɛma Monsieur Kouanga hakili jira ko bangebagaw ɲɛji bɔlenw y'an wele k'u jɔrɔlen k'u denw minɛ u dɔw minɛna fo dɔgɔkun 2 la Monsieur Kouanga ko ale ka kulu ye bingani 20 ni kɔ sɛbɛn kalandenw kan 10 ni muru ye ani mɔgɔ 400 ni kɔ minɛni a ka ca nin dɔgɔkun 2 ye a ka kalandenw ladi u ka kalan dabila ka bɔ kɛnɛ kan kɔrɔtɔ dɔrɔn de la kalanden 100 ni kɔ bilala u ka jamanaw na joona u fanba bɛ Mali Côte d'Ivoire Guinée ani Niger o ye Monsieur Kouanga ka fɔta ye ale min bɔra Cameroun u bɔra yen ka sababu kɛ siya woloma jikuru ye ka mɔgɔw minɛ u yɛrɛ sago la ani ka mɔgɔw gɛn ka bɔ sow kɔnɔ o ko caman kɛra n'o ye Monsieur Kouanga ka ɲɛfɔli la an bɛ kɔlɔsili dakun na a ko ten i n'a fɔ ni sigili sɛbɛn dili bɛna teliya Tunisie Ameriki jamana ka kɛnɛma ciden Anthony Blinken ale bɛ tagama la Ethiopie Mohamed bɛ a ko walawala ɲɛ tuguni Blinken bena kuma kunnafonidilaw fɛ arabadon kɔfɛ a ka taama nin kan Ethiopie jamana fanga ko o fana bɛ kuma sɔsɔliw kan ni Egypte ye baji o duguma Ethiopie ka jiko n'o ye baraji ye belebeleba dafalen kan farafina kɔnɔ Blinken y'o fɔ jamana kɔkan minisiri Demeke Mekonom ye ko caman bɛ yen ka kɛ nga min nafa ka bon kosɛbɛ o ye ka hɛrɛ min sigira kɔrɔyan fɛ o mara kan ka jɛɲɔgɔnya sabati n'a bɛ taa ɲɛ Ethiopie fanga kɔrɔtɔlen don k'a ye ko sɔrɔko ni dɛmɛ wɛrɛw bɛ segin ka bɔ Ameriki ani jamana wɛrɛw la nka haminako bɛ yen fanga bɛna adamadenw ka josariya tiɲɛni jɛnsɛnenw ɲɛnabɔ cogo min na kɛlɛ nin sen fɛ an sera an ka bi gɛrɛn baroni ma ni ale bɛ furusiri ka sunkalo ɲɛkɔrɔla la Naamu Mariam
y'a san caman ye sunkalo makɔnɔ la mali denmisɛn sifin camanw de be yen minnu bɛ u ka furusiriw boloda min bilalen don mali jamana kɔnɔ ladala kow fɛ an bɛ don min na komi bi mun kama furu caman de bɛ siri sunkalo makɔnɔ la a dabɔkun ye mun ye ka furuw sabati wa buranakaw ani furucɛ olu bɛ ka mɔni tobila de ɲini wa nin de ye an ka bi araba vewa banbara ka gɛrɛn baroni ye madame kulubali aminata ndaw gwadomuso do ka bɔ lafiyabugu ni ɲiningali diyara ne kosɛbɛ sabu ka da kan sunkalo mana surunya ka ban mariage de bɛ kɛ i n'a fɔ ko mais ni sunkalo tɛmɛna dɔrɔn a furu caman bɛ dabila dɔw yɛrɛ bɛ dabila sɔni sunkalo yɛrɛ ka ban a defo a bɛ yɔrɔ caman na bi baara man di denmisɛnninw ye dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ mansaw t'u bila a la fiyewu i b'a sɔrɔ baarakɛla de bɛ du baara bɛɛ lajɛlen kɛ hali denmisɛnninw yɛrɛ kaana fini i b'a sɔrɔ baarakɛlaw de b'a ko ni den degela o cogo sugu la tentɔ ko o ka taa furu o cogo kelen na a bɛ gɛlɛya cɛlakaw fɛnɛ hali ni furula k'a sɔrɔ i si bɛ san 5 de la olu t'i minɛ denmisɛnnin ye dɛ u b'i minɛ furumuso de donc olu fɛnɛ bɛ taa du baara ta k'a di e fɛnɛ de ma e tɛna se k'a kɛ parce que e ma dege o la so masaw depuis n'anw bɛ tobili la a ye denmisɛnninw wele ka gɛrɛ u la depuis u si ma se u bɛ baara kɛcogo faamuya u bɛ e yɛrɛ bolo bɔ depuis u ma taa u cɛla la n'u deger'o la tentɔ n'u taara cɛla la u mana taa baara sugu o sugu sɔrɔ u ɲɛ yen nɔ a ka ca ala fɛ fɛnɛ u tɛ dɛsɛ k'a kɛ ibrahima sisuku fototala don ale fɛnɛ ye kɔɲɔkɛ kura ye min ka furu sirila ɲina sunkalo makɔnɔ kɔnɔ mun ye sisan furuko nunu ye sunkalo makɔnɔ furu nunu a kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ yɛrɛ parce que hali ni taara fototayɔrɔ la sisan tɛmɛli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ gurunnen don furu ka ca a ka ca fo ka dama tɛmɛ a caman bɛ kɛ ka bɛn ni sunkalo ye ni sunkalo donna bɔ bɛ taa k'a kalama k'a fɔ ko cɛna furumuso ninnu caman tɛ se baara la o de y'a kɔlɔlɔ belebele n'a danna cɛ ni muso dɔrɔn ma a bɛ faamu mɛ ni mun taara duba kɔnɔ a ka gɛlɛn dɛ n'a dun kɛra musokɔrɔbaw bɛ dimi mɛ dɔw b'a fɔ ko cɛna ni mun tɛ muso furu tɛ barisa a bamuso kun kan k'a bolo dun joona yanni a ka se furu ma i bɛ na mɔgɔ sigilen don ka suntigɛ ma kɔnɔ ka tile bɛɛ lajɛlen kɛ kɔngɔ la suntigɛ waati ko mɔni sisira o ka gɛlɛn dɛ ayiwa an bɛ mun ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to denmisɛnninw na u k'u gɛrɛ u kɔrɔ u k'u bolo don gaw la madame sisoko jɛnɛba jire ni ibrahima sisoko furumuso don ka bɔ kalabankura fɛnɛ ka jaabi filɛ nin ye an bɛnna kan ka kɔɲɔ in kɛ sunkalo makɔnɔ in na ka d'a kan a fɔra ko sunkalo makɔnɔ ye kalo barikalen a bɛ se ka kɛ an kɔni fɛ yen o tɛ yen parce que kabi den fitinin i bɛ dege tobili la amadu kokain na ale fɛnɛ da sera sunkalo ɲɛkɔrɔla furu depansi banbali a n'a gwɛlɛya dɔw ma sisan denmisɛnw ka ko bɛɛ kɛn bɛ diyaɲɛ furuw ye sinon fɔlɔ ni den tun ye mansa don furu la a bɛ se ka kɛ a bɛ to a la mɛ sisan o dɔgɔya ko la a bɛ dépend diyaɲɛ ko la sisan ni min ka di ye ani natala ko wari o de bɛ ka sisan furusaw ninnu ka fɛn bɛɛ caya min ka sabara wari t'e bolo ou bien mɛ sɔngɔ n'e taara o ta a ma nɔgɔ dɛ o de ka furusa caya a ko ka ca quoi ninnu bɛɛ lajɛlen ka jaabiw dilen kɔfɛ aw sera ka mun tɔmɔ sunkalo ɲɛkɔrɔla furusiri banbali la mali jamana kɔnɔna la an ka maakɔrɔw ko ye ko ɲuman o tɛ halaki sa nin tun ye vewa banbara ka gɛrɛn kɛnɛ ye mariam tarawure an balimaw an bɛ segin ka na an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan nin wagati na ni siyaka tarawure siyaka palan b'i bolo conférence du Sahara n'o ye farafinnagun basketi sanfɛcilu ɲɔgɔndanba ye a bɛ k'i sɔn Dakar Senegali jamana kan kabini sibiri tɛmɛnen marisi kalo in tile 11 san 2023 kunu tarata marisi kalo in tile 14 Abidjan basketball club bina Rwanda Energy Group ɲɛkɔrɔ Abidjan basketball club kuru 73 Rwanda Energy Group kuru 80 Kararishe Mohamed Abidjan basketball club ɲɛ kun b'ale bolo n'an ko meneur a ka fɔ la n'i y'a ye u ma se sɔrɔ fili caman de y'u sɔrɔ a ma tiɲɛ Kararishe Mohamed ka fɔ la fɛɛrɛ wɛrɛw de bɛna sigi sen kan ka Tunisie US Monastir makɔnɔ sinikɛnɛ juma Kararishe Mohamed bɛ VOA lasigiden Dakar Nama Jara ka kuma barani na on avait à cœur de gagner ce match là a tun b'an dusukun na ka se sɔrɔ nin tɔlanta in na wa an y'a labɛn o de kama aw ka dɔn Rwanda ka nin tɔlantantɔn n delila ɲɔgɔndan tɔlantanw na wa an tun b'a dɔn ko tɔlanta in bɛ gɛlɛya an tun bɛ tɔlantan cogo min na fili caman y'an sɔrɔ an dun ye baara kɛ kosɛbɛ nka an ma se sɔrɔ an ka cɛlu hakɛw kɔni ma janya ɲɔgɔn na ne bɛ se k'a fɔ a sɔrɔla fili minnu y'an sɔrɔ balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya ni de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na mun labɛnna Patrick ani Shekumar Cero fɛ Modibo ale tun bɛ kuma barani na aw k'an bɛn sini tuguni ni wagati kelen na aw ni ce aw ka lamɛnni ani filɛli la i mana bɔ i tɛ jɛni fo di yɛlɛ mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ kɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen